ayiwa ba jɛnɛ hali bi o kelen don wa hali bi n'o kelen don ayiwa baasi tɛ a k'o ɲɛfɔ an ye o kuma na Yusu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada ani waleɲuman dɔn k'o barikada k'o fara ka ka dɔn k'a fɔ k'o ɲɛsin kanuba jama bɛɛ lajɛlen ma n'an y'u fo k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn an bɛ Jabaru masa tanu Sofila masa n'an y'ale tanu an b'a waleɲuman dɔn k'a barikada n'o kɛra kɛnɛ min kan an bɛ Rasulu tanu ye ka waleɲuman dɔn k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a Ala k'o jidi a kan ale n'a ka so dunkew ani sahaba ni nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ nɛɛma ni kisi Ala k'a jidi u kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo sara t'an bolo ka d'olu ma foli ni tanu ni waleɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ an bɛ dugawu kɛ u ye sanga ani waati an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina hali bisa Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bɛɛ ban kura kana si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala k'a nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka kanuba jama fo k'u barikada faso kɔnɔ ani faso kɔ kan i k'a dɔn filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye ayiwa bi k'a dɔn k'a fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye k'u ni ɲankuma o kadira kɔnɔ k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan k'olu fana bɔ kunnasiri la anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw de la sanga ni waati k'o ta ka ɲɛsin u ma ni k'a walawala Yusu kadira kɔnɔ kulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya u ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye min ye k'a dɔn a ma bɛn ni n'a cɛrini suya kolɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw don Ala k'o nɔgɔya u fana ye o kumana k'a f'i ye ko Tarawele ba ɲini ka kɛnɛ kɔni ani dumisɛnw an sigiɲɔgɔn ɲumanw Ala k'an kisi sigiɲɔgɔn jugu tɔɔrɔ ma o bɛ maa fa ye ɲina o ma ɲi dɛ Ala k'an kunna ko sigiɲɔgɔn jugu de ye ŋɔni ye ko n'i bɛ sen kɔrɔta k'a bɛ kari la o kumana Tarawele bisimila Sanɔgɔ marahaba a diyara n ye an min ka kɛnɛ tɔɔrɔ t'a la denmisɛnw bɛ di tɔɔrɔ t'u si la u ko k'i fo n bɛ dukɔnɔmaa bɛɛ fo fo maa kelen maa kelen min ɲin t'a fo o ye Adama ye musu dun ko k'i ka fara Adama na musu k'i ka fara Adama na dɛ Yusu bon musu kɔni t'a fɔ ko Adama bɛ kɛ ne fa ye a bɛ sɔn ka k'a ye dɛ a bɛ sɔn ka k'a ye ni min fara tɛ dɛ n'o dun kɛra musu kɔni ye n ba ye n'o dun kɛra n'a y'i danga a b'i minɛ dɛ n'o kɛra n'a y'i danga don a b'i minɛ dɛ Damisi o don n dalen so a ko ne ma ko a ka seri bɛ yan ne ko k'a ka seri jumɛn ko an tanti Awa Jara kɛ e dun ko Adama wa tanti Awa Jara n'i ye muso y'an ba ye i y'o ta e bɛ tila k'a fɔ k'i bɛ Awa Jara fana ta Adama bɛ ka attaquer domicile de kɛ la o e tɛ k'o de faamu quoi e bɛ ka Adama attaquer de loin ale bɛ ka attaquer domicile de kɛ e petini ne fa bɛ kɛ yen a bɛ k'a ye dɛ ni min fara denmisɛnninw ka kuma o kuma dangadenya dɔ la ni min fara tɛ a bɛ k'a ye dɛ Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman d'a ma min ye nɛgɛw karafe a bɛ maa min bolo bi o ye Ayisata Danbele ale don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n t'ale fo dɛ ne bɛ Thérèse de fo Kalanbiri awɔ Thérèse Kalanbiri n b'ale de fo Ayisata ka musokɔrɔba don Kalanbiri e ka Ayisata ne taara e k'a fɔ Thérèse Kalanbiri ɲɛna ko a mun ye mɔsiw ye de a b'a ɲɛf'i ye Allah Natɛ sa do kumana baasi tɛ Ayisata n'i taara musokɔrɔba Thérèse ɲininka ko a mun ye mɔsiw ye a b'a f'i ye i bɛna fɔ min da ye n'a ci min fɔ n'i mana fɔ ye fana a tɛ diya ye dɛ tabarikala n kɔni de ye Alex Kalanbiri ye awɔ i y'o fɔ ani Mohamed Toni i y'o fɔ ale bɛ énergie la a ka bureau filɛ u ka bureau filɛ ni ACD la o fana ye n den ye ale tun ye directeur régional de ye Segu énergie o fana ye n den ye bon c'est à dire que n'i taara dɔrɔn Thérèse ɲininka ko mɔsiw mun ye samɔgɔw mun ye mɔsiw ye Ala k'an kunna diya amin n'o bɔra yen Boubacar Jara ale bɛ Difo la Nabaru den ale kɔni aw k'a dɔn ale y'an mɔdenni ye bawo an denkɛ Nabaru ye ko réel gars na k'anw ka compte ale bɛna mun fɔ anw ye sisan an kɔni tɛ compte jagoya la k'an na jagoya compte Nabaru mɔgɔ si tɛ se k'anw na compte jagoya la o ye mun ye non mun don sa mun don an kɛlen don ka ko lajɛ a la de quoi i t'a ɲɛ kumunen to a cogo la a to yen sa don la f'an ka taa ta otage la e b'a ɲɛna ko compte bɛ kɛ ten de f'an ka taa séquestrer Sogonikura voilà k'a ta otage la fo faraso ka sara diw bɛɛ bɛ cotiser k'ara so n'o tɛ n'a donna Batuma t'a bila dɛ a tɛ bila o fo ni n den ye n deli ni n den kɔni ye n deli n tɛ se ka ban n den bolo n'o tɛ e kelen don wa n'o tɛ ni n den ye n deli n tɛ se ka ban o bolo n'o tɛ min ye Jamadugu Kɛfa ale bɛ ka ko kɔlɔsi Angulongu Kwalenba ale bɛ secrétariat la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Moro Café Niger commission de eau olu y'an fana bi ni Café Niger ye
café Niger fleuve Niger dala an pas siroté be fo ka duguje kallu yara on ni bada filɛ nin ye o tɛ fleuve Niger ya café Niger be fleuve Niger dala c'est pour siroter abana café gɛrɛ moro kanganda muno ye an b'a kɛ dɛ ma ka dɔ kunnafoni fɔlɔ a nemo dakurunya kelen kamalen ni Dramane Alu Kone ale ka bolonɔ don ata n bɛ n da don dakuruɲɛ kelen na ka tila ka n da don kafe fana na a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ mugu dun tɛ barafɔ sa bolo bɛ n'a dayɔrɔ don Yusu i b'a ye ka dakunin na dɛ ayi o kumana indicateur de renouveau i y'a fɔ cogo min n b'a ta n'o ye daɲɛ kelen b'a kɔnɔ fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ Dramane Alu Kone Daki a ye nɔbila kɛ a ko nin tɛ den kibaru baarakɛla dɔrɔn ye dɛ ko nin ye i k'a dɔn kalimu yɛrɛ de ye ni ma kofɔlen i k'a dɔn ko journaliste dɔrɔn tɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin tigi kun ye kalimu yɛrɛ de ye k'a sabu kɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'ale misimisilen don ko bi ye don min ye ale ka misimisi don ye Daki kote o kumana i k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ale kanu b'a dɔn a tun bɛ maa min i k'a dɔn k'a fɔ a ko kanu kosɛbɛ n'o ye Adam Cham ye an yɛrɛ ca kɛ ɲɔgɔn don Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn nin waati bɛɛ k'ale tun bɛ i k'a dɔn nin maa masina in ka fasirinɔw ale tun b'u mankutu kɛ ayiwa ko fɛn min a ka fasirinɔ kun ka d'ale ye kosɛbɛ ayiwa k'ale tun nisɔndiyalen de bɛ nin ka fasiriw kalan a nisɔndiyalen de tun b'a ka fasiriw ɲɛbila kalan a bɛ fɔ min ma ko édito o kumana ko tun bɛ i k'a dɔn hakilina ɲuman caman di ale yɛrɛ ma a ka jidi kɛ a yɛrɛ ka taa a ka kow taabolo la ani k'a dɔn a ka lafasali kɛ ka ɲɛsin o ko ninnu masinaw ma ayiwa ko i k'a dɔn k'a fɔ ko tuma bɛɛ ko ninnu kɔni ko olu ale ni o tɛ filan sɛrɛ kelenw ye ko sɛrɛ kelenw tɛ ko nka k'i k'a dɔn k'a fɔ k'u ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye ko caman fana tila ɲɔgɔn fɛ k'a sabu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnniw ani fasiri nasiraw ye o kumana ko min ye i k'a dɔn bɛɛ kɔni n'i kuntilenna kun don waati dɔw gɛlɛyara k'a sabu kɛ u ka tarikuw kɔnɔna la ayiwa kuntilenna ko bɛ waatiw gɛlɛya nka i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye i k'a dɔn kɛlɛw kɛ a ma kɛ ni siɲɛtanijɛ ye a ma kɛ ni bolokurun kɛlɛ ye hakilina kɛlɛw olu kɛra ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ tɛmɛna ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn nin ko minnu ye ko olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ayiwa min ye i k'a dɔn ko sanga ani waati ko tuma bɛɛ ko i k'a dɔn i k'a dɔn min ye i ka sogow ko u tun tɛ siɲɛ cogo kelen na ɔ kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni tun bɛ i k'a dɔn waati bɛɛ lajɛlen na u kɔni bɛ hakilina kelen ani tuma a n'a taabolo ko u tun bɛ jɛ k'o kow lajɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ fasiriw fana ye u tun b'o fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn fɛ k'o bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na o kumana ko nin ye belebele ye don kibaru baarakɛla belebele ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko min tun y'a hakilina ye o de tun ye ka i k'a dɔn don kibaru baara k'a ta ka se kundama na i n'a fɔ laɲiniw olu ye min ko fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ ani kalimuntigiw i k'a dɔn k'a fɔ u ka kalimu olu ka diya kosɛbɛ k'a kɛ baara cɛ ɲi ani hakili feerenenya hukumu kɔnɔna la o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a tun bɛ fɛn min juguya la o de ye kunnafoni folofololenw ye a b'a fɛsɛfɛsɛ fɔlɔ ni k'a walawala ka sɔrɔ k'a kow bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ o fana k'i bɔ yen nɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ galabu don i k'a dɔn maa wɛrɛw la u ka baaraw kɛ ko nin ye maa ye maa min ni i k'a dɔn a ye maliden bɛɛ lajɛlen ka galabu don olu fana na n'a ka fasiri nasiraw ye ɔ k'a kɔni y'a yɛrɛ saraka i k'a dɔn sanga ani waati fasiri ko nasira la a faso ye a yɛrɛ tilala ka maaw tanu minnu fana y'u yɛrɛ saraka u faso ye fɛn min ye k'a dɔn ni maa kofɔlen ye Adam Cham Dramane Alu Kone Daki a ka fɔ la k'a taara ka tiɲɛ girimanba to k'o tiɲɛ giriman ye ko n'a ko k'ale k'o ta ko a disi la k'ale kamankunin tɛ s'a donni kɔrɔ ko ye Dramane Alu Kone kote o kumana ko nka ale bɛ fɛn min fɔ o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ ko éditorialisme mais i k'a dɔn k'a fɔ ko jatew la k'ale tɛna se ka k'o ye i n'a fɔ Adam Cham o kumana ko bɛ ye ani Gawusu Darabo k'ale tɛna se ka kɛ olu ye nka a b'u ladege ko u k'a dɔn k'a fɔ ko nka ale b'a a wajibiya yɛrɛ kan sa nin waati gɛlɛn in na ani misimisi ni dusukuntɔɔrɔ waati la i k'a dɔn ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ a ka fasiri taabolo fasiri cɛ ɲuman ninnu a y'i k'a dɔn a ye olu fana diya a ka baara kɛcogo ɲuman ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ k'a taara ka fɛnba to i k'a dɔn fɛnba min n'a y'o to an bolo o de y'i k'a dɔn don kibaru baara ye ka a n'a hakili feerenenya ko o kɔni ale danganiyalen
do kan k'a fɔ ko min ye k'a dɔn u ka hakilina falen-falen minnu n'o kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ ko o ntanya y'ale sɔrɔ kaban koyi ko kabi ale y'a nin ka fatuli mɛn k'u ka hakili falen-falen ye ko o ɲɛnafin y'ale sɔrɔ kaban o ntanya y'ale sɔrɔ kaban ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni b'a dɔn a mana kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fan o fan fɛ sofila masa ka sebaaya n'o ka hinɛ kɔnɔ o kumana ko ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ a wasalen a bɛ kalimuntigiw olu ka i k'a dɔn ɲɛbila sɛbɛnw n'o ye editew ye a wasalen b'o olu kalan k'i to a dayɔrɔ la yen nɔ Dramane Aliu Kɔnɛ Daki nin ye taasibila ye ka ɲɛsin an cakɛɲɔgɔn dɔ ma i k'a dɔn k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ aw tɛ kungilenna kelen na i k'a dɔn k'a fɔ maaba de don o kumana a filɛ ka nin dɔnkibaru baarakɛlaba min binnen ye nin ye n'o ye Adamu Camu ye a ko dɔnkibaru baarakɛla gansan kun tɛ ko nin yɛrɛ kun ye kalimu de ye Daki ka nɔbila don an y'a bɔ indicateurs kɔnɔ u ka bidon bɔli don Moro Ala k'an kunnadiya amin Ala ka hinɛ an kɔrɔkɛ la Moro ninnu ye kunnafoni di u ye jɔdaba k'a la sɛbɛ la ninnu ye baara caman kɛ jamana in ye u y'a kɛ o de y'a to a k'a dɔn ko don dɔ la minisiri dɔ ma a waati ministre de la communication kun don n ko a ma n ko a ɲɛ b'a la dɛ n ko ni Mali koba o koba bɛ kɛ a ye presse maa 4 ɲɔgɔn maakɔrɔba minnu ye u ka kalimu di jamana in ma ka tila ka micro juru ta ka jamana in ka kuma ka jamana in bɔ bolo la nka ko maaw ta a ko don a ka ko la u t'a kɛ a sinji sira ni balima sira don maa sɛbɛ ko ni maa ɲɛnama ko tɛ koyi awɔ jamana in yɛrɛ t'a den sɛbɛlama fɛ Ala k'an kunnadiya Moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ o ye Triomphe de Mali Triomphe de Mali ale kumanen don koyi ko nin ye ŋaniŋunu dɔ suma ye ŋuniŋunu min a bɛ k'a dɔn transition ministre dɔ ko kɔni a bɛ k'a dɔn ko kɔni bi ko kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ min ye a bɛ k'a dɔn 50 ko ka yɔrɔ dɔ ɲini ACI kɔnɔna na a bɛ se k'o jɔ cogo min centre d'affaires ko nin ministre ko n bɛ n diya ka d'a ye dɛ Benja mani malde mi o manjan bilen o manjan dɛ mengoya tɛ machine la ko mengoya tɛ malde sini la ko ye bi bana mo bendia ko de an bo ala an ga tabiyo nan dambe ko no bana awo boro ni ministre aw ka do million bi duru ko tiɲɛ la aw ka do fasiriba ka fola ko Ibrahim Boubacar Keita n'ale ka fanga kɔni an ye wuli ka jɔ kɛ ko bi dɔwɛrɛ tɛ min ye ŋanamo min tun bɛ sen na ani jamana nafolo suyɛni min tun bɛ sen na ani ka dɔn dabolo jugu minnu bɛ yen k'a ye wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ bandaw dɔ min ale bi k'ale k'i siɲɛ jamanadenw ye bandaw kelen y'a jira k'a fɔ awɔ min ye jamana nafolo a tɛ kɛ dɛnkɛrɛfɛ bilen jamana nafolo a tɛ ŋanamu bilen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali ni maa min y'a kɛ i tɛna to ɲangi bali ye bandaw a y'o kuma fɔ waati min na sali kɔnɔ a don maaw ye tɛgɛrɛ fɔ wara awɔ i k'a dɔn bala dunankɛ min n'ale filɛ nin na maaw siw ɲɛna ko caman kamana gannen don wa ko bandaw ye maa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn ko n'a y'a fɔ a b'a kɛ o tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye k'o bɛ ɲɛmaa da ni y'a fɔ n b'a kɛ tiɲɛ yɛrɛ la bandaw ye nin kuma min fɔ a bana ta a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ma bɔ kɔrɔlen taabolo la dɛ dɔ farala kan de ka kɛ ka kɛlɛ kɛ o ma Clément bɛ min de Clément bɛ yen Clément ko k'a bɛ kɛlɛ kɛ fɔ saya mankan tɛ mɛnna dɛ a bɛ ka kɛlɛ kɛ dugu ma nka a bɛ ka sɛbɛnw ladon yɔrɔ la Clément a ye plainte kɛ maa caman kan sa dɛ o maa sigilen don k'o jaabi kɔnɔ a bɛ k'a jaabi kɔnɔ kɛ ni kiri y'a jaabi k'a sago ye sabu kiri ko fana kɛlen don farati ye Moro n bɛ min f'i ɲɛna ne tigɛ n tɛ fɛn na ka Mali jeunesse bɔ o m'u yɛrɛ saraka ka ban a bɛɛ y'i yɛrɛ saraka nata kama ka danbe bila ka tabiya bila ka hɔrɔnya ye k'a to yen k'aw bɛ tila ka cɛkɔrɔbaw bɔ yen aw b'olu bɔ aw yɛrɛ bɛna mun kɛ cɛkɔrɔbaw dun ye danbetigiw ye hali n'a y'a sɔrɔ u ye tiɲɛni kɛ olu kɔni ye danbetigiw ye ala kosɔn wala awɔ nka n'i ye min ye bi i b'a sɔrɔ o bɛ se ka yɛlɛma sini ne ton tanto kala tɛ se ka turu maa si ka Mali kɔnɔ wallahi n y'o de fɔ hali don dɔ kumakun kɔnɔ n y'a kun n ko jɔn bɛ se ka kala turu jɔn ka Mali kɔnɔ bilen sabu nɛnkun kolo tɛ nɛn na k'a ti yɛlɛma a ka nɛnkun kɛra 2 ye ayiwa 2 dɔrɔn wa an ma sera kuma ɲɛ wa o de nɛnkun ka ca bi dɛ Moro min ye bandaw ye nin discours min fɔ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye an dabali banna an ko i k'a dɔn bandaw n'a nin fɔ a b'a kɛ nka a bɛɛ n'a ta min ye bi a k'a dɔn suyɛni o ŋananen don wa i k'a dɔn dabolo juguya a k'a dɔn o b'an ka jamana kɔnɔ o de bɛ maa dabali ban Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn nin ministre min filɛ nin
kaya karfe mɔgɔ dɔ a ka dɔ a y'o de bila a y'o de ɲininka a y'a fɔ na ko ne kɔni bɛ a ka dɔ yɔrɔ dɔ ɲini ase la ko n dɛmɛ a ɲini na $50,000 n'o ɲini k'o jɔ sa ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la a y'o fɔli min kɛ o de to ka n'i ka kuma fɔ bɛɛ ye maa kɔnɔfɔ ɲɔgɔn tɛ bɛɛ ye dɛ maa ni maa dɔ ka di i teri t'o ye koyi maanifin kɔnɔfɔ ɲɔgɔn tɛ bɛɛ ye dɛ i ko kɛ ɲɔgɔn tɛ bɛɛ ye kɔnɔfɔ ɲɔgɔn tɛ bɛɛ ye jɔnni y'a fɔ tumanikɔnɛ de tɛ ko maa ko kɛ ɲɔgɔn bɛɛ t'i nin la ko diɲɛ kɛlen ɲuman fɔ ɲɛna o dun de don k'ale tumanikɔnɛ ɲuman fɔ ɲɛna caman a y'o caman mɛn dɛ a banna a bɛɛ n'ala cɛ a ma kalo tigɛ Moro min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni maa min ni minisiri ko a kɔni dɔnnen don aw ka dɔn n'a ka luxe ye ko bakɛw ka d'a ye dannɛmɛwalekaw ka d'a ye yɛrɛ yira ka d'a ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye nin fɔ k'o fana sina k'o sɛlɛku mɛlɛku aw ka dɔn a tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la o de y'a se gafe kɔnɔ bi a ma se a se yɔrɔ la hali bi nin bɛ se yɔrɔ la min tɛ gafe kɔnɔna ye a banna a ma taa ka ban wa biratigɛ biratigɛ ale ka sɛbɛn nin an y'a bɔ triomphe kɔnɔ bandaw a ye layidu min ta a don kama an ko ka barika kulo sɔn na ko yanni ɲɛ k'a ye wallahi ɲɛ kɔni tɛ k'a ye fɔlɔ an wulila Burama nɔfɛ fɛn o fɛn na e ko ni dɔ ma fara o ka fɛn bɔra o la wa a banna hali maafaba min na an ko Burama ba i k'a dɔn disani disa bunzan da kan fɛ ka taa sangafo la sanga ni waati an b'o sanga bonda kelen de la ale bandaw yɛrɛ tile 3 décrété a banna o de a banna an na to nin na an na to nin na wolomasiri taba kɔrɔ y'ale ye a dankan ye wolomasiri taba ye min bolo bɛ baara la CNT maa ɲɛma ye wolomasiri taba ye ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ jɔn tuguni réconciliation o maa ɲɛma o ye wolomasiri taba ye o n'a ta bɛɛ wolomasiri tabaw bɛ ka bɔrɔntɔ i ko dimɔgɔ a banna Ala k'an kisi k'an daga sigi aw k'a lajɛ k'i miiri mɛlɛkɛni minnu tora o dongo a bɛɛ den naani n'i y'a dɔw bisi sinjikuru bɛ b'u da fɛ mais Moro i b'a dɔn o kuma ko ale bɛ min janfa de sirilen don Mali kama o n'an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ janfa la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa kɛ ko avion min ye an nkalonmatigɛ fana kun ye jumɛn ye attaque min fana kɛra n ko avion dɔ tun bɛ ko avion dunan dɔ tun bɛ yala yala la wagati min na attaque bɛ ka kɛ o bɛ kɛ cogo di attaque kɛlen kɔrɔ kɔ barikani fana taara olu attaque nka munna u m'u kunbɛn yanni attaque ka kɛ a banna malidenw n'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn malasa ni falisi wallahi maa ɲɛmaw a ye kuma tiɲɛ fɔ jamanadenw k'u ta n'u bila don a banna n'o tɛ Mali ye dɔ kɛ nin na dɛ an ye dɔ kɛ dɛ kabi 2012 sa an bɛ ni kɔtɛ kulon na an bɛ ni kɔtɛba ɲaga ni a janga walaki la ɲɛma sɔrɔ ko la ko tɛ kɛ ko ye nka a bɛna ta ko n'i y'a fɔ k'i da bɛ kɔnɔ ta a banna o ye hɛrɛ ye hɛrɛ tɛ yɛlɛma ma kɛ dɛ Ala k'an kunna ja an jigi kun ye min ye n'an ma farati an bɛ fɔ an jigi kɔ a banna n'an ma farati an bɛ fɔ an jigi kɔ Ala k'an kunna ja furanjɛ fanga olu ka waati dandɔnnen don olu ko k'u bɛ diɲɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ o kɔnɔ olu yɛrɛ ye kalo 4 ɲɔgɔnna kɛ bolo da an bɛ sen kan fɔlɔ sen ma foni wuli ka jɔ ma kɛ ayiwa sisan nɔ a bɛɛ bɛna karaba k'a kɛ waati kelen a banna koba kuntanw yɛrɛ farala kan k'a sɔrɔ laɲini t'o ye laɲini yɛrɛ tun ye kumaba 4 ye foyi ma kɛ o la mais Mukutari fana Mugu taara min fɔ assemblée kɔnɔ a ye fɛnw fara ɲɔgɔn kan an m'o bɛɛ ɲini lakana kalan ka kɛ denmisɛnninw kun jamana maaw ka fɛn ka bɔ dɔ ka bɔ balo sɔngɔ la basigi kana an banna nin de fɔra o de fɔra o cɛ kuma fɔ yɛrɛ bɛ sen kan o n'a ta bɛɛ cɛ kuma fɔ bɛ buguda dɔ la i b'a sɔrɔ banni bɛ buguda Moro u ka goudron jɔ dilan ninnu jɔ fɔlɔ ka fɛn bɛɛ jɔ lakana ni basigi ni dun ka fa fɔlɔ k'o lajɛ ani denmisɛnninw ka taa kalan na Ala k'an kunna ja an ta a laban ye boli ye Ala k'an kunna ja Nouvelle Horizon an b'ale ta a ko cogo di Nouvelle Horizon ta i ka dɔ ko min ye sow da waloli ye pankuru jigi kɛnɛ o kɛnɛw la k'a ta ko filanan k'o bɛna dabɔ yɔrɔ nin fana t'u ka kɛta yɛrɛ ye u n'o fara u ka kɛta kan jɔnni Makan fili dabɔ wa n t'a si dɔ ye a ma ɲɛma ye o kumana ko soci filanan k'a ta ko filanan k'o bɛna daminɛ pankuru jigi kɛnɛ i k'a dɔn o soci ko ninnu na o de fɔlen sa min ye Gwana a maakɔrɔbaw ye o kumana olu fana ko olu t'olu kin ni ka bere t'u bolo o kumana ko fɛn min olu ka kɔrɔlen ye k'u n'o yuguba k'u bɛ don u ka basiw cɛla cɛ o cɛ y'a bilala i ta fila ni kunkuru o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ Demba Konte ale y'an kunnafoni bi a ko min ye gouvernement de transition ye ko olu ye laseli kɛ waati min k'a fɔ ko soci k'a ta ko filanan k'o bɛna boloda ka ɲɛsin kɛnɛ ma n'o ye pankuru jigi kɛnɛ o so ninnu ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko kuntala ko o bɛ taa i ka dɔn hectare 7,000 ani 100 bɔ ɲɔgɔn ko a bɛ tali kɛ o de la ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ
hectare kɛmɛ bɔɲɔngo k'o dɔrɔn de kana bila la o kumana ko a tɔ ko o baara bɛna boloda buguda min bɛ yen n'o ye Guana ye Guana buguda i k'a dɔn k'a fɔ ale sigida in sen bɛ nin ko la ayiwa min ye i k'a dɔn tako filanan k'a bɛna ɲɛsin olu ma o de y'a to u ka maakɔrɔw olu wulila ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka kɔrɔlen mujuguba ka filɛ tuguni so kɔnɔ minɛnkolonin bɛɛ tɛ fili ta ye a dɔ la ko wulu t'u kin ka bere t'u bolo dɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o kumana ko min ye nin so ci ko in ye ko n'u an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ ko n'olu m'a lajɛ ka basi la kuma ko i k'a dɔn olu sɛbɛ tɛna dɔn ayiwa k'u na don i k'a dɔn basiw cɛla k'olu yuguba i k'a dɔn socila minnu filɛ nin ye maa o maa y'a kɔrɔbɔ ko manamanakan tɛ ko kulonkɛ kuma tɛ o kumana k'i n'a lakale yɔrɔ wɛrɛ min tɛ yan ye ayiwa u ye i k'a dɔn Gana sigibaa dɔ o de ye nin fɔ k'u ka cɛkɔrɔbaw yɛrɛ k'u ye nin bagabaga min kɛ ko tiɲɛ de don koyi ko kulon kuma tɛ ko sociba min kun bɛ u kan ayiwa ko min ye Guanakaw ye ko u b'a dɔn k'a fɔ ko soci bagabaga kun bɛ olu yɛrɛ fana kan k'u y'a ɲini u ye i k'a dɔn ɲɔgɔn yew daminɛ sa dogodogo ni dogo la su dibiw la su ye dibi ye cɛya ye gundo ye k'u na kɔrɔlen ye k'u n'o dɔ ta olu ma kɔrɔlen bɛɛ bila so kɔnɔ minɛnkolonin bɛɛ tɛ fili o kumana u ka kuma lasela ale de ye nin fɔ ni k'o jɛya an ma ayiwa ko kabi laseliw kɛra k'a fɔ ko i k'a dɔn gouvernement de transition ko laseliw kɛra CNT maaw ɲɛkɔrɔsa kɛ ka olu kunnafoni nin ko in kan alamusa don février kalo tile 11 ayiwa i b'a ye o tɛmɛnen ko minisiri min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don so ani dugukoloko ni a ko taabolo ma n'o ye Jɔnkɛ Jara ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye so ci ye ko olu bɛna kɛ ko Guana i b'a ye k'a fɔ ko kab'o fɔra k'i b'a ye k'a fɔ ko u ka dɔn ko u ka ɲɔgɔn ye k'a cayara u ye ɲɔgɔn ye sigiyɔrɔma caya sisan ɲɔgɔn ye kun bɛɛ ye jumɛn ye u ka ɲɔgɔn faamu fɛn kelen na o kumana an ka don kɔrɔlen la k'a yuguba o dɔnbaa bɛɛ ma ban an cɛ la ayiwa k'u na kɔmɔ la kule kɔmɔw k'a bɛ kule koyi kɔmɔ na kule so cilaw la ni Ala ka jɛ ye o kumana k'o ye gundola ko ye cɛya gundo dɔw ye kɔmɔko ye n'i ma biri a la a dɔ la hali n'a kɛra bɔfɛn ye i ni musow bɛ taa dogo ɲɔgɔn fɛ ani denmisɛnninw ni cɛbakɔrɔw piribali kɔmɔ la n'a tora ka bɔ wa sen tɛgɛ ni ko laban don o kumana ko min ye bamanan kɔrɔlen ye nin ye ko n'i kun ma biri i k'a dɔn k'a fɔ f'i ka biri k'a bɛ i n'a fɔ diinɛ ko nasira dɔ o kumana ko bɛɛ jɛfɛn don mande i k'a dɔn maninkaw olu fana fan fɛ ani bamananw fan fɛ ko kɔmɔ ko ye bɛɛ jɛ ye nka bɛɛ tɛ biri a la ni min ma biri a la fana i ni musokɔrɔw de ka taabolo ye kelen ye wallahi o kumana Yusu fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in ye ko nin ye kɔrɔlenba ye o sijɛw n'o ye maakɔrɔw ye Guana sigi la olu kɔni y'a ɲini sisan k'a fɔ ko ni maa m'olu lakana olu b'u yɛrɛ lakana ka taa so ci juguya la ayiwa ko maa o maa y'a kɔrɔbɔ k'i b'olu ka so ci i bɛ se ka so in ci dɛ nka olu fana se ye min ye k'olu fana b'o kɛ ko sabu k'olu na don kɔrɔlen la k'o yuguba o kumana u ye nin fɔ u ka kuma dɔw sen fɛ k'a ɲɛsin k'a dɔn furanjɛ fanga a maa ɲɛmaw ma olu de nana nin baara in bila sen kan o kumana ko min ye k'a dɔn kunnafoni olu nasira ye o y'a jira k'a fɔ ko Haut Conseil islamique Mali kɔnɔ yan Sherif Usman Madani Haidara Bani Hashimi k'ale yɛrɛ a wulila ka taa ninnu ka laɲini n'u ka wele u ye wele bila a ma k'a laɲini k'a ka taa i k'a dɔn a n'u ka kuma ale yɛrɛ wulila ka taa nin kɛnɛ kan ka t'i ɲɛda i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ kan Guanakaw ka laɲini hukumu kɔnɔna la Ansarudine maa ɲɛmaaba Yusu i b'a ye k'a fɔ ko a ye wulikajɔ caman kɛ ka fɛɛrɛ ni dabali caman tigɛ yaasa nin fantani kule ni tɛgɛjɛ minnu filɛ nin ye ni danbe ka kariw la u bɛ se ka mago to cogo min na ko nka o n'a ta bɛɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni nana bɔ k'a bin o bɛɛ kɔfɛ k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn cili tako filanan ye ko o bɛna boloda o min fɔra cɛkɔrɔbaw ko k'o tɛ kɛ k'olu fana bolo fila t'u sen kan ko bagabaga tɛ dɛ olu fana bɛ don kɔmɔ la ka kɔmɔ la kule o kumana ko bɛɛ k'i seko damayira kɛ min ye nin ko in ye ko maa o maa y'a kɔrɔbɔ ka taa i k'a dɔn so ci mansin jɔ olu la k'u bɛ so ci o tuma na k'olu na fɛn fana bila i la fɛn min fana bɛ e ci k'a sɔrɔ e ma se k'olu ka so ci o kumana cɛkɔrɔbaw alala k'u b'u sɛbɛ la koyi ko cɛkɔrɔbaw kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi o kumana an ye woro don an da ka sara kɛ k'an dafa n'an ye min fɔ a ye farati o la dɛ bamadaw b'an kun na kokorobanfulaw b'an kun na an ka dibiribaw donnen don a y'aw farati Guana cɛkɔrɔbaw bɔra dɛ o kumana Yusu ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔbaw ye k'u tɛ kulonna nin ko in na ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a dɔw yɛrɛ y'a laɲini a dɔw wulila ka ban kumana ko ko olu ma bolo ɲininkali daminɛ ka ban wa a dɔw y'u ka baara daminɛ ntɛnɛn don marisi kalo tile 15 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn gouvernement ye ko olu ko min ye i k'a dɔn nin ko in ye k'a bɛ kɛ de o Guana cɛkɔrɔbaw fana ko cɛ o cɛ y'a kɛ i ta fila ni kunkuru o kumana k'a na lakale a mana bɔ da min fɛ k'a na lakale
ko yala ko bagabaga dɔrɔn don wa Demba Konte ni ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bidon boli don Yusu a kana kɛ Jarakɛ ta yɛrɛ Jarakɛ ka fari bɛ wotoro la y'i ban ka taa ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ka fari kuki o y'a sɔrɔ a falen don dulɔ la la ilaha Jarakɛ ko sisan n ko dɔ bɛna yes ke n bɛ taa malo don n ka bolo don sisan fali kama Jarakɛ wala Blangi ni gɛlɛyara dɛ ni min kutigɛ ka Jarakɛ ta sɛbɛn yira maanifin na fɔ fali sisan ni min kutigɛ ka tigɛ ne cɔri ale y'a kina ɲi a sera k'a tigɛ ɲi ma se ka ku min tigɛ e ka basi de bɛna t'o tigɛ Jarakɛ nin ma ɲa ala kama i t'an mago to ɲi ba ma fali kula e ma se k'o tigɛ e bɛ taa basi de bila k'o tigɛ fɔ so a banna Jarakɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛ ala ko Blangi Jara Blangi nin kelen ma ɲa dɛ Maro ka taa fali ku kin ka dɛsɛ o la k'e bɛ t'o tigɛ so aujourd'hui an b'ale ta Moro aw ka dɔ i bɛ Worokiya Sanogo dɔ professeur Worokiya Sanogo y'a tɔgɔ mɛn nka transition na ale de tun kɛn bɛ ka yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye transition jumɛn na a y'a ka transition kɛ Worokiya Sanogo awɔ o Sanɲana tiɲɛ don koyi ko professeur don ko ten min tun bɛ ministre jɔyɔrɔ na jagoya la n'a b'a sɔrɔ a barika Ala ye koyi Moro aw ka dɔn Baba Kasoge président de l'association Ambagara i ka dɔn o ti dɔwɛrɛ Moro i ka dɔn o ye furabɔlaw olu ka jɛkulu ye o maa ɲɛmaa dɔ y'ale ye i ka dɔn a ko furabɔyɔrɔ département min filɛ nin n'o ye farafinfura ye ko aw ka dɔn ko o yɔrɔ ko il est mort de sa belle mort dɛrɛ ale y'a fɔ ko le département est mort sous la direction du professeur Worokiya Sanogo qui n'a jamais travaillé pour son développement. A dun ye kojugu ko ye. A ye kojugu ko ye dɛ. An jigi b'an ka farafinfura kɛ e ma foyi kɛ yaasa o ka jidi. A banna. O fana ma ɲa. Worokiya Sanogo ko a laban bɛ yɔrɔ in fa yɔrɔ in yɛrɛ falen don kaban. Aw t'a bɔ yen n'a ka yɔrɔ fa mankanɲa de b'an na. Ko Worokiya Sanogo bɛɛ b'a dɔn k'a bɛna fa u b'a to a k'a fa ka sɔrɔ ka wuli k'ulu b'a la ɲɛnamaya. Worokiya Sanogo k'a ma foyi kɛ walasa yɔrɔ in bɛ se ka yiriwa. Worokiya Sanogo a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ko awa min ye ko n'a t'a fɛ ka baara kɛ ni a bɛ k'a dɔn an ka farafinfurabɔlaw ye k'a ka taa ka bɔ yen. A dɔ la kɛ n'i tɛ se i b'a bila bi o. K'a kɛn bɛ k'olu kɛ bolo kɔfɛfɛn de hali a t'u jate. O tɛ ɲa dɛ. Yɔrɔ in dun jɔra olu de kama. O tɛ ɲa dɛ n'a ma farata an bɛ kɔrɔ ŋɔni kɛ k'a ko dɛ. Farafinfurabɔlaw mana dimi u fana b'u ta koyi. Bana cɛkɔrɔbaw ma kuma. Jama Burubali dun. Jama Burubali ka ɲa ma. O ka ɲa ma a y'a di Worokiya ma. E tɛmɛ n'a ye. Moro i ka dɔn aujourd'hui ale kumana min ye a bɛ k'a dɔn Baba Kasoge ale kɔni ko a bɛ k'a dɔn kabini ale yɛrɛ Tombouctou san 1957 58 Moro ale y'a ka kalan kɛ ale ye kuranɛ kalan kɛ min ye Tombouctou Moro a bɛ k'a dɔn ale ye kalan kɛ Mali kalan de ale ma kalan kɛ yɔrɔ si. O tɛ bi ko ye dɛ. Sengani ale ka Sengani min fɔ nin o tɛ bi ko ye dɛ. Ale ye Mali kalan kɛ wa farafinkala ale y'o kɛ i ka dɔn ale ma taa yɔrɔ si ale kɔni ka baara bɛnna furabɔ ma o ni olu ti ko dɔn olu furabɔla tɔw ti ko dɔn o tɛ dɛ ngalana a bɛ k'a dɔn an b'i jɔda ye koyi min ye a bɛ k'a dɔn farafinna maa kalannen hali miseli u m'a dilan gari bɛ bɔ min fɛ. Faso ci kalan o y'o damadira de kɛ. A banna. Faso ci kalan o damadira de kɛra. Wa o faso ci kalan o de kɛn bɛ a bɛ k'a dɔn ka nin maa kofɔlen ninnu n'o Worokiyaw ye a bɛ k'a dɔn k'u bila nin yɔrɔ in ɲɛma Moro a bɛ k'a dɔn Worokiya furabɔla tɔ minnu filɛ nin k'a ka jate t'u kan a t'u jati wa k'a dɔn ani maa ti baara kɛ a ti ka baara kɛ a ti ka waleya kɛ waleya min b'a to nin yɔrɔ in bɛ se ka yiriwa cogo min na. Ale t'a dɔn k'a sigi kun ye olu ko ye. A banna. Ko an ka maa ɲɛmaaya de bi taa. Elle est politique. Poste dɔ bɛ yen o man ka di politique mɔgɔ ma quoi. U b'a bɛɛ kɛ politique de ye o. Ni ɲɛna ko latigɛ ko bɛɛ ye politique ye. A banna. Hali ni banni kɛra u b'a kɛ politique ye. A banna. Politique ma kɔni ko bɛɛ ye politique de ye. A banna. Awɔ. Moro a bɛ k'a dɔn Baba Kasoge a ko a bɛ k'a dɔn min ye nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔ tun bɛ yen n'o docteur Aruna Keyita ale ka Ala ka hinɛ n'a la k'ale ka yɔrɔ in a bɛ k'a dɔn maa jigi tun bɛ nin cakɛyɔrɔ in kan n'o ye a bɛ k'a dɔn awɔ min ye farafinfurakɛlaw olu ka taabolo maa kun ka hɛrɛ b'o kan maa kun bɛ se k'i jigi sigi i ka dɔn ale de kɛra sababu ye ka laboratoire ɲini yanni a ka
fɛn fɛ kɛ a ka analyse ninnu ni fɛnw kɛ ka sɔrɔ ka fura bɔ n'o ye farafin fura ye k'a nana kɔnɔ cogo moro o min filɛ i ka dɔn a ye bɛn don farafin furakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ka karama don o ni ɲɔgɔn cɛ moro ka ɲinini kɛ fɛn min b'a to a k'a dɔn farafin furakɛlaw olu bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min ko nka a k'a dɔn ale y'a bilali min kɛ n'ale ntaɲana ni worokiya Sanogo nana ko worokiya Sanogo donna yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la k'a ta tiɲɛ k'a bila a ma Sanogo y'a kɛ nin ye dɛ anw tɛ sɔn nin ma fiyewu nka bɛɛ n'i dabolo don n'o tɛ bɛɛ n'i dabolo don n'o tɛ e bɛ fɛ ka mun fɔ siyako tɛ ko dɔw ye koyi ayi siyako tɛ o jamuko don a banna Sanogo yɛrɛ siya kulolen tɛ jamu na bilen siya kulolen don sigiyɔrɔ de la bi n'o tɛ Suraka Jara bɛ yen e y'o fɔ ka fɔ e y'o fɔ a banna mun ye Sanogo kɔrɔbɔrɔ ye awɔ alors e dun ko di o bɛ yen nɔ an sindu ye marakaw ye a banna dɔw kɛra sinafow ye dɔw kɛra miyankaw dɔw kɛra dafiw ye a banna Bouche Noire b'a la Bouche Noire ka sɔrɔ anw ni Bouche Noire yɛrɛ ti bɛn voilà Bouche Noire yɛrɛ t'an ka ko la moro mais a ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ dantɛmɛ wale min ani ka dɔn a ti maa jate a ti ka baara kɛ n'o ye Worokiya Sanogo ye professeur Worokiya Sanogo a ti ka baara kɛ nin yɔrɔ in ka taa ɲɛcogo bɛɛ lajɛlen la nka bi a ka dɔn min ye furabɔlaw ye farafin furabɔlaw i ka dɔn Institut de la médecine traditionnelle min a ka dɔn min bɛ Dar Salamu moro a ka dɔn n'o bɛ tali kɛ médecine traditionnelle kan moro a ka dɔn ani farafin furakɛla fɛn fɛn bɛ yen ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko ni Worokiya ma taa ko yɔrɔ in bɛ ci wa olu tɛna lakodɔn fana n'a dun cira a fɔra ka bila dɛ n'a cira an b'a fɔ ko dabɔ kama don ministre de la santé ni sugu t'ale de ka bolo kan santé a kɔni kɛnɛya a bɛ kɔnɔya kɔni ko olu furakɛlaw don ni Fanta Sibi de ka ko don Sibi a lajɛ dɛ a lajɛ dɛ ka sabu maa kelen ko kana n'an ka jamana n'u ye cɛkɔrɔbaw ye n'a fɔra e kana sigi olu kunna i tɛ bɛn ɲini i t'u lamɛn wa Ala ma bɛɛ de da i k'a to u ta fana na a banna cɛ moro ni sɛbɛn a ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko aujourd'hui ale sɛbɛ o b'a nata i k'a dɔn ACI la an bɛ taa groupe commerce la Ablaye Mayiga Laji Mori minnu b'a fɛ yen nɔ o kumana Seydina Umaru Keyita ale n'a jɛɲɔgɔn u ti ɲɛ ma o k'an bilasira wa moro n'an bɔra yen an bɛ tila ka taa min ye Café Niger n'o ye Kalilu Yara ye ale n'a ka mɔgɔw kosɛbɛ Café Niger o kumana an ka taa a banna Ablaye Mayiga dankɔrɔba a n'a dɔnko bɛ ɲɔgɔn na moro groupe commerce an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn moro min ye Port-Boué abattoir la min ye sogo feerelaba dɔ bɛ yen n'o ye Seba Mangara ye moro a b'an lamɛn sanga ani waati an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn fo ka fɔ Abidjan a bɛ Café Niger a banna n yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yen Mamadu Sogore a bɛ Café Niger a bɛ Kɔnɔwari ye Desani ani Poussine Fanta Sogore a bɛ Kɔnɔwari a bɛ Café Niger Poussine i bɛ ka min ka mɔgɔw ladege ça fait Poussine de don i bɛ ka an bɛ ginɛw ka mɔgɔw ladege n da ma dɔɔnin t'a la n da bɛ ka dɔɔnin t'a la i changera a yɛrɛ ma ko Ala k'an changer a banna Ala k'an kunnaja moro tɛmɛ ni fasiri ye n bɛ tɛmɛ ni fasiri ye Yusu fasiri sɛbɛn min ni b'a ta o de y'i k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon ale kumanen don an ka kiiribulon min bɛ yen n'o bɛ wele ko Cour d'assises i k'a dɔn a ye kiiri tigɛ ka maa dɔ kiiri ni k'a kiiti ko a yɛrɛ kɛra a den i k'a dɔn ni kɛnɛ karabali sabu ye Ayisa Jakite muso u y'a ɲangi i k'a dɔn san 3 kaso o datugulen a bɛn'o kɛ ten mɛlɛku Gawusu Tangara ale ye kalimu ta Nouvelle Horizon kɔnɔ bi k'an kunnafoni nin kɛwale in kan ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni ye fɛn ye sa Ala la ko min n'i k'a dɔn kanimɛmuso dɔ ale kɔni danganiyara k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye maa dɔ ye Ala la ko a kɔni ale kun sigara a la a ka lasiritɔya la n'o y'a ka kɔnɔmaya ye o kumana Yusu ko min i k'a dɔn k'a fɔ ni maa kofɔlen i k'a dɔn ja kɔnɔ o selen don dɔ dɔrɔn a y'i bɛlɛn maaw ɲinama i k'a dɔn ka taa den ka to o labila yɛrɛmasɔrɔ kɛra ɲuman bɔra ɲuman na den kasikan bɔra nka i k'a dɔn maa t'a a bɔra yɔrɔ kelen min na o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye i k'a dɔn kanimɛmuso in ye o y'i k'a dɔn a sogo doni ni ka taa i k'a dɔn a ka musokɔrɔba
ka taa o ka i k'a dɔ so lajɛ a taara o lawuli ko e ma den kasi ka mɛn wa musokɔrɔba ko jɔn ko ala ne ma den kasi ka mɛn koyi a ko k'a bɛna ta k'ale tulo fora fɛn dɔ la k'a bɛ i n'a fɔ den kasi kan o kumana ko nin ko in k'a siga b'ale la ko sogodun tɛ ale ɲɛ bosonnen o kumana fɛn min i k'a dɔn a bɔra ye a taara i k'a dɔn kanimuso in yɛrɛ ɲininka k'e ma den kasi ka mɛn wa o fana ko ayi k'ale ma den kasi ka mɛn o min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin maa kofɔlen ye o yɔrɔnin kelen na ale kɔni ye munumunu salo dabɔ a sigara waati min na o kumana i k'a dɔn k'a fɔ a ye wulikajɔw kɛ Fatumata i k'a dɔn a taara yelen mana ale yelen mana waati min na n'a ka nɛgɛjuru a ka telefɔni ye a y'a ka portable yelen mana ka taa ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn denba in ko min ye i k'a dɔn basi ye ko o nɔ bɛ yen nɔ basi in sa ale y'o nɔbɔ dɔɔnin a labana k'a ye Ayisata Jakite a ye basi ye o fana sen na tuguni a y'a yɛrɛ kɛ o yebali ye o kumana a tora ka yɔrɔ dɔbi ka u fɛsɛ a taara sutura kɔnɔna la n'o ye ɲɛgɛn ye a taara ka taa a ye basi a y'a nɔ ye ɲɛgɛn kɔnɔ fana tuguni o kumana Mbiusu i k'a dɔn k'a fɔ a ko kumana nin tɛ ko gansan ye ale ye dekasikan min mɛn ko tiɲɛ de don ko tamasiyɛnw bɛ ka fɛn dɔ jira ale la ayiwa Yusu i k'a dɔn k'a fɔ a taara kun dengu i k'a dɔn sutura o dingɛ kɔnɔ o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen la Fatumata Jara a y'a ye k'a fɔ ko denkɛni dan bɛ sutura kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ la a ye kɔrɔtɔni beleke lajɛni k'i kunda i k'a dɔn lakana tigilamaw kan n'o ye polosiw ye komisariya la Joyila a taara ye waati min a taara ɲɛfɔli kɛ olu ye o dugusɛjɛ olu y'u sogo dɔnni ka na yɔrɔ in lajɛ ka n'a sɔrɔ i k'a dɔn sutura dingɛ kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la u y'a waraka ka taa sɔrɔ i k'a dɔn dendaani dalen bɛ yen nɔ o kumana min ye Ayisa Jakite ye u y'ale wele ni ka ɲininkali busamisɛn gu a la sabu ale de kun lasiritɔ don o kumana a ma munumunu yɔrɔ caya dɛ a m'a yɛrɛ bugɔ yɔrɔ janya a tɛna ka jɔn ko Ala fɔ ko min fɔra ko tiɲɛ don koyi ayiwa ko ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'ale de y'a yɛrɛ sɔrɔ ale kun tɛ fɛ ka nin den bange cogo si la ko sabu k'ale cɛ ti yan san 10 bi cɛ t'ale don k'ale to i k'a dɔn gɛrɛngɛrɛn kɔni b'ale la o kumana o gɛrɛngɛrɛn kɔnɔ sa ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ tɛmɛsenani dɔ kɛ k'o de nana wolo nin na ale dun kun tɛ fɛ k'o den bange cɛ ka n'o den sɔrɔ ale bolo cogo si la o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ den kɔni n'a ma ɲa k'a bangena ko ale kun tɛ fɛ k'a mara koyi o de la sa a taara kɛ nin kɛcogo in na o kumana min ye kiiritigilamaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko jɔnko Ala k'o fana ye musokisɛya dɔ ye nka o tɛna fɛn bɔ e ka kungo la o kumana ko min ye nin ko in ye ko a ye i k'a dɔn kɔnɔ ta cɛ de kɔ cɛ kɔni t'a mɛn i k'a dɔn a kun fɛ san 10 u k'a dɔn gɛrɛngɛrɛn sabula ale ye kɔnɔ ta o kumana ko a kun tɛ fɛ cogo si gɛlɛya nana kɛ wariko gɛrɛngɛrɛn tɛ dɛ tɛmɛni fasiri a bɛ faamu a bɛ faamu furubato gɛrɛngɛrɛn ma a bɛ faamu o kumana ko gɛrɛngɛrɛn furubato gɛrɛngɛrɛn o kun b'ale la o kumana a ye i k'a dɔn yɛlɛma cogo min na o yɛlɛma bolo de nana wolo nin na nka den marali ma k'ale sagona fɛn ye ale kun tɛ fɛ a ka k'o ye yɛrɛ o kumana k'o de y'a to ale kɔni ye nin kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Yusu ko kumana ko yanni i k'a dɔn k'a fɔ ale ka bɔ o ka buguda la kana o kumana ko kana se bangenin ma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fo kana se bi don in ma ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko ale kun haminen don ni nin ko ye ko ka kiiritigilamaw olu ko tiɲɛ don a jɔra a sɔn na ko nka k'a ye maafa kɛ dɛ k'a ye denfa ani denfili k'a y'o baaraw kɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn u bɛ fɛn min fɔ a ye a dɔ la a jɔra a sɔn na a y'a kɛ kun min kama a y'o fana fɔ ko nka ko sariya n'a taabolo fana bɛ yen dɛ an ka sariya a bolofara min bɛ yen n'o ye 18 ani 19 ye o ye jalaki ta ka ɲɛsin maa kofɔlen in ma k'a jira k'a fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ a jɔra a sɔn na a ma sɔsɔli k'a la ko kiiritigilamaw n'o ye kuuru ye olu kɔni k'a dɔn olu ko k'u b'a ɲangi nka a ka sɛbɛn a b'a ka lafasabaa minnu bolo olu y'a jira k'a fɔ ko n'i jɔr'i sɔnna ka ban k'o k'an ka belebele bɔ i k'a dɔn ɲangili degun na nka o n'a ta bɛɛ ko sɛbɛn kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a jirala k'a fɔ ko nin ye maafaala ye a kɛra denfilila ye o kumana min ye i k'a dɔn ko ɲangili min n'a n'o ka kan k'o na da a kun o kumana u ye i k'a dɔn a dɔn k'a fɔ k'ale de nɔ don a yɛrɛ jɔra la k'ale de nɔ don o kuma ko min fɔra k'ale y'a kɛ ko jɔn ko Ala k'ale y'a kɛ min ye i k'a dɔn kiiritigilamaw ye olu y'a ɲangi san 3 kaso datugulen a b'o kɛ k'a sabu kɛ a ka denfa in ye Yusu Gawusu Tangara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bidon boli don Moro hali bi an bɛ taasi bila kɛ an ka journaliste ba in ye n'o ye Adam Chami Moro Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Ala k'a fara silamɛsu kan Moro i k'a dɔn Adam Cham ni ye jateminɛ kɛ éditorialiste
do moro aye kalimu aye jamana baraka ni kalimu awkado oye moro aye jamana baraka ni sebeni mi Dramane Aliou Kone dans le maison de la presse président Koroy o etashi blake akabi edito la moro ombi fra awa mali kuna fondila bele jeleka katashi blake minye awkado ankoroke ani ambalmake no Adam Chami ko alaka hina la ka daro rema moro anga sebenda aujourd'hui nata ministre des sports ka ye awkado anga belebele aya bishimla belebele joni mi awkado Bavie Touré no boray ana délégation utara kata awkado comité olympique national la no ye Abibou Sissoko utara kata awkado Bavie yero conseil na FIFA ulu koni ye awkado laje badoke ulu laje kondana nge anga awani dangoro banye no ye Bavie Touré le fédération présidentielle moro awkado ministre ka wulika jo o bonyana awkado ni joro mi flani no awkado conseil awkado FIFA la moro FIFA conseil la moro awkado ni joro mi na ya soro moro assemblée générale ordinaire no metalike awkado e kafu uka awatabolo ka mi awkado na kera araba maroko marskalo tleta anifla président de la fédération malienne de football ikado nyera la aye joro mi ni joro bay muro bete ni joro soro nga ala ya di awkado ango fédération président no Mamadou Touré nuba wole ko Bavie muro ingera sa atara kata bonya da mi Moussa Ag Ataye ale ka o te ministre do Bavie way atara kata bonya dauka mi awkado awamiya ministre fuka walin bando ministre wulika jo minge ay bara minge wala sani jorob se kadi mali ma chogomina mi ministre mi be no Moussa Ag Ataye ale ko niya kan so jayira ka jira ka fo mi awkado mali balondai ale kelentisa ale ministre ikado ni belajele faralaga mi awkado awami bega ngania ga kele ka hadla ka kelinye ko ambe femi no fe no farkulu nyanaje krengerenela awkado senandola ci umi yanga kabo kapse ka joro soro alhamdulillah aya jira ka fo ali bi ale olu ni awkado fédération olu na bara sugu belajele ke wala sa jabi bi soro awkado anga farkulu nyanaje la krengerenela mi awkado senandola ci o ministre ko Bavie ma félicitations no boray mi comité olympique national Abibou Sissoko e moro ne sigane bi ne be nin jenge Mali président Abiwa absega ko moro comité olympique la afana chesrike de na chesrike wa moro an sugandili tani mani nyonje ay akoni tawo takalata la machine songi kanabo mati kanabo sabu nyumanti falewu ati fale ne ko de ko on change pas une équipe qui gagne nga on a tabe on équipe qui gagne on est détruit on veut détruire une équipe qui gagne on veut la détruire moro mi awkado Bavie atarakata awkado mi ni yoroko fale na atarakata joro min dirama kabine abara wulila Abibou Sissoko amatoko kay wulika josugo bela jeleke kabara sugo bela jeleke ni Europe se ka di Mali ma cogo mina o kuma awkado akalamonyo o dira Bavie ma Bavie mi ye ni gouvernement be awkado bi FIFA la Bavie ba gouvernement ngono membre de gouvernement de FIFA Bandao ale bina jouer FIFA ka équipe fait numéro 10 dama kakadu abara Bandao koni moro mi awkado Abibou Sissoko ningere kasa mi Kasum Koulibaly Yambok Sidis Bekay Magasa moro awkado commission des arbitres Isaka Jakite ale fana bekeneka Mamadou Touré Bavie ikado awa Mamadou Touré Bavie ikado atale ni yoroko felina ni akara niso jadai tabarakallah akara niso jaira ni akado comité olympique olu ma belajele ko niso jaira bon vent Bavie boni ni na nyogon de menino abana o mam sawa anduga me flening galama mana ci jogona tasi hali Mali balonta ni ay Maroc ya anci de o rede ni toro ka championnat be ka continuer aw be tasi anga tasi la de tasi ka nyana bo warni be sa u to suru tasi la umna munege tasa ina sa
nanzarakan na tasa tɔgɔ tɛ tasi ya olu bɛna mun kɛ tasa in na ka dumuni k'a la dumuni n'a tasa fara a bɛ bɔ u ka tasa ko in minisiri de k'i jɔ i jɔyɔrɔ la u k'an ta kɛ file u ka tasa to yen a banna championnat ka taa ka to yen u k'a kɛ kalabasi tasa ko in a k'a dabila u ka kalabasi ta ɲɔgɔn buruja a k'a dabila a ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ ɲɛnajɛ fɛnin kelen yɛrɛ min b'an bolo Mali kɔnɔ o ma kɛ ntolanci ye wa farikolo ɲɛnajɛ sa kɛ an k'a kɛ farikolo ɲɛnajɛ ye conseil de ministre ni nka ko Maliyɛntuku o lagosi ta Maliyɛntuku y'a sponsorisé awɔ yɔrɔ biennale la u tun bɛ biennale sportif kɛ o ɲɔgɔnna dɔ de kɛra ka région bɛɛ ta ka taa n'u ye Gawo biennale yɛrɛ tun bɛ wele ko artistique et sportif voilà ka taa ni bɛɛ ye mɔgɔw ka ballon ta u tin bɛ don ɲɔgɔn na de Kidal Akai c'était sponsorisé par IBI Group Izonson awɔ mais Moro a kɛra jamako ye ko k'a kɛra minnu nana u nisɔndiyara k'a kɛra kunkɔrɔta ye dɛ minnu nana u nisɔndiyara an dɔgɔkɛ tun bɛ yen a kɛra kunnawolo ye dɛ Isa tun bɛ yen a bɛɛ kɛra a ɲɛna a n'a ka caméra walayi n b'a f'i ɲɛna globe trotteur don dɛ a ye yen kɛ ka tɛmɛ a ye yen kɛ ka tɛmɛ a ye yen kɛ ka tɛmɛ cɛkɔrɔba tun ye wolomasiri taba ye o ye baara kɛ yen awɔ wa n'a fɔra ko mission nord la dɔrɔn cɛ a ka d'a ye dɛ a bɛ fama yen ma de awɔ kaba u bɔra kan kɔnɔ yen ale ma se o de ye mission diya ye a bɛ taa ɲɛnafin bɔ de la sɔn ne mana dɔgɔkɛ ye a mana jigin ka bɔ avion kɔnɔ a caméra bɛ téléphone kɔnɔ ye ne ko n don a n'a ka baarakɛ ani cɛminɛw bɛ ɲɔgɔn na a banna nka journaliste tɛ siran ayi journaliste yɛrɛ tɛ siran ayi ka bɔ a la min i taa kun y'i ka baara de i tɛ taa ko wɛrɛ la o Ala k'an kunna amina yarabi ni sɛbɛn an nin bɔ aujourd'hui kɔnɔ awɔ Ala k'an kunna ja inshallah tɛmɛni ko ye Yusu e ko an na bita ɲɔngiri yan de awɔ an ka bita ɲɔngiri yan i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni minnu tun kama dilan an fɛ olu kɔni ye nin ye